Mifa production jabarani filɛbagaw an ka foli b'aw bɛɛ ye nin ye aw ka farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ dayɛlɛnnen n'o ye dɔgɔkun farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni a y'aw bisimila. An ka bi bakurubaw la an bɛna an da don fɛn min Mali ka ŋanaminɛŋanaw olu ka kɛnɛ n'o ye championnat national Ligue 1 Orange ale tile 25nan jaabi fo ka se tile 26nan o dolantan dɔw fɛnɛ kɛra ani o programme tɔw ani classement a bɛn'o sɔrɔ an ka bi jɛmukan na. N'an bɔra yen nɔ an bɛ taga musolakaw fɛnɛ olu fɛnɛ ka kunnafoniw na. An ka musolakaw olu fɛnɛ ka jaabiw bɛ an bolo kɔrɔ yan n'o y'u ka tile 10nan jaabi fɛn minnu bɔr'u kɔnɔ a bɛn'olu sɔrɔ. N'an bɔra yen nɔ an bɛ kuma an ka égliw ka kunnafoniw kan an ka dolantannaw caman dɔgɔkun kɔnɔna na u caman sera ka ko camanw kɛ o kunnafoni a bɛn'olu sɔrɔ fo ka taga fara fɛn min ye Ligue européenne des champions ani Europa League ale finalisiw dɔnna an bɛna an da don o la olu de bɛna k'aw tulo garisɛgɛ bi a y'aw bisimila. I n'a fɔ kunnafoni daminɛ kun y'a da aw tulo kan cogo min na an ka ŋanaminɛŋanaw ka kɛnɛ o tile 25nan an b'a fɔ olu jaabiw bɛ dafalen bɛ an bolo kɔrɔ 11 créateurs ni kita dɛsɛra ɲɔgɔn na fu ani fu AS Police ale ye sebaya sɔrɔ Buguni ka 2-1 fɛn min ye US Buguni ale fɛnɛ cira ASCO fɛ 2-1 AS Bakarijan Joliba AS sebaya sɔrɔ ale ka 2-1 fɛn min ye Binka FC ni Real dɛsɛra ɲɔgɔn na 1-1 o kɔfɛ AS Black Star ye sebaya sɔrɔ ISFAS ka o banna 2-0 AFE ale ye sebaya sɔrɔ Stade Malien ka o banna 1 ni Kanangolo ATS Dokoro cira Club Olympique de Bamako fɛ o banna 1 ani Kanangolo. Tile 26nan an b'a fɔ ale daminɛra a jaabi 2 ɲɔgɔn na olu bɛ an bolo kɔrɔ yan fɛn min 11 créateurs ye sebaya sɔrɔ Club Olympique de Bamako ka 3-1 ISFAS ale ye sebaya sɔrɔ ale cira AFE fɛ 2-1 o kɔfɛ sa dolantan minnu na bɛnnen don ASCO ni Joliba olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Binka FC ni AS Police bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ US Buguni ni Bakarijan olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ US Sekita ani ATS Dokoro bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ US Buguba AS Real olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ AS Black Star ale ni Stade Malien olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. N'an bɔra ye jɔyɔrɔkow la sa i b'a ye jɔyɔrɔ fɔlɔ o bɛ Joliba AC bolo ni wagati na kuru 54 o bɛ ale bolo Joliba AC ale kɛrɛfɛ i bɛ Stade Malien sɔrɔ yen nɔ kuru 44 bɛ ale bolo AS Real bɛna jɔyɔrɔ 3nan na kuru 40 ani 4 o bɛ ale fɛnɛ bolo fɛn min ye kuru 47 o de bɛ Stade Malien bolo a ka dolantan kelen min bɛ kɔfɛ o kɛra a ye sebaya sɔrɔ US Buguba ka o banna 1 ani Kanangolo Stade Malien bɛna jɔyɔrɔ 2nan na kuru 47 AS Real bɛ tugu a la kuru 44 dugumamaw la sa i bɛ AS Police sɔrɔ jɔyɔrɔ 13nan na kuru 20 ani 6 o bɛ ale bolo ATS Koro bɛ tugu a la kuru 23 kuru 20 o bɛ AS Black Star bolo kuru 10 kuru 20 o bɛ US Sekita fɛnɛ bolo. N'an bɔra yan an bɛna musolakaw fɛ yen n'an nana musolakaw fɛ yen an b'a da aw tulo kan k'a fɔ fɛn min ye Premier Division olu fɛnɛ ka o tile 10nan jaabi dafalen bɛ an bolo fɛn min ye Entente ale cira AS Surubaba fɛ 1 ni Kanangolo AS Mande 6 ani Kanangolo kɛ Centre UFC la o kɔfɛ sa AS Real ye sebaya sɔrɔ Saramaya ka 4 ni 1 Amazon Commune 5 ale cira ISFAS fɛ 2 ni fu fɛn min ye AS Étoile Super Lion ye 5 ani 1 kɛ ale la o kɔfɛ AS Momo ale bina AS Police ɲɛkɔrɔ banna 2 ani fu. Olu ka jɔyɔrɔkow la groupe A n'o ye poule A ye Manden bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la kuru 28 AS Police bɛ tugu a la fɛn min ye kuru 24 AS Real bɛ tugu ale la kuru 18 fɛn min ye AS Momo ale bɛ tugu olu la kuru 13 Centre UFC kuru 6 a bɛ kuncɛ ni Saramaya ye kuru fu. Poule B la sa i b'a ye jɔyɔrɔ fɔlɔ bɛ ISFAS bolo kuru 22 Amazon bɛ tugu a la kuru 21 Super Lion kuru 21 Surubaba kuru 12 Entente kuru 7 Étoile ale b'a kuncɛ ni kuru 1. N'an bɔra yan an bɛna an ka égliw ka kunnafoni na nin ye an ka cɛ de ye Saint-Étienne na ni ale yɛrɛ ye an b'a fɔ an ka dolantannaba don nin wagati na nka yanni an ka taga o kɔnɔ an bɛ to an ka championnat n'o ye cɛlakaw ka Premier Division ye o classement des meilleurs buteurs la sa i b'a ye jɔyɔrɔ fɔlɔ ale bɛ Lasine Jakite bolo 11 créateurs Abubakar Jakite Black Star bi 12 ninnu y'o don Adama Koyita Bakarijan bi 11 Cɛkɔrɔ Traoré AS Real bi 11 Zumana Sɛnpara Joliba se bi 8 Adama Kulubali Bakarijan bi 8 fo ka se Dramane Traoré AS Korofina bi 7 ani Cheikh Keita ATS Dokoro bi 7. N'an bɔra yan an bɛna an ka égliw ka kunnafoni na n'an nan'o la an bɛ a daminɛ Saint-Étienne an ka cɛden bɛ n'ale tɔgɔ Ibrahim Sissoko an b'a fɔ ale ye a ka équipe ka cɛlu don
n'o o kɛra sanga 38 wagatiw la o bɛ kɛ sababu ye u ni Rodez u ka dolantan bɛ ban 1-1 na nin yɛrɛ nin bɛ kɛ sababu ye an ka nin cɛden nin mɔgɔ bɛ se k'a fɔ a ka saison o ɲana kosɛbɛ ni a tɔgɔ ye Ibrahima Sissoko Ibrahima Sissoko a ka saison ɲana i b'a jate minɛ a ye match 70 ani minute 73 a y'o tan ka 1 don a ye ka pasi 100 60 ɲɔgɔn na a y'o kɛ fɛn min ye duel gagné la 5 o 5 a ye duel 2 a y'o gagné. N'an bɔra ale la an bɛna Europa League la an ka cɛden n'o ye El Bilal Touré an b'a fɔ ale donna deuxième mi-temps na n'o ye Europa League o dolantanw na Atalanta ni Marseille tun bɛ ɲɔgɔn na a donnen dɔrɔn fɛn min ye sanga damadɔ o kɔfɛ a ye celu ɲumanba don celu mun n'o kɛra a ka équipe ka 30nan yɛrɛ El Bilal an b'a fɔ nin ye ale ka Europa League a ka carrière bi fɔlɔ donné Europa League kɔnɔ. Faransi olu ka championnat la nin ye dege karamɔgɔ ni malien don n'a tɔgɔ ye Samba Jawara an b'a fɔ ale ye a ka dege karamɔgɔya baara fɔlɔw kɛ nin wagati na RFC fan fɛ u ni tɔn tun bɛ ɲɔgɔn na n'o ye Brest ye an b'a fɔ dolantan a banna 1-1 nin bɛ don histoire la malien entraîneur ale ka kɛ Faransi première division entraîneur dɔ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye an b'a fɔ Samba Jawara ma félicitations. N'an tagara Qatar an b'a da o tulo kan k'a fɔ fɛn min Serge ale ye sebaya sɔrɔ Banias ka o banna an b'a fɔ dolantan na 3-2 o dolantan yɛrɛ kɔnɔna na anw ka cɛden n'o ye Musa Marega ye ale ye celu 2 sɔrɔ ka don nin dolantan na. N'an bɔra ye AJ Auxerre la an ka cɛden bɛ yen n'a tɔgɔ ye Lassina Sinayogo n'ale yɛrɛ bɔra o don dolantan na blessure la a ye fɛn min ye Faransi deuxième division u ye ale ye o championnat sɔrɔ a n'a ka équipe ni ala sɔnna ma o kan ka yɛlɛn ka na première division na san wɛrɛ wa an b'a fɔ Lassina Sinayogo yɛrɛ a ka sugu ka di nin wagati in na fɛn min ye Bayer Leverkusen Milan AC ani tɔnw caman olu caman bɛ a nɔfɛ. N'an bɔra an ka kɔfɛ mɔgɔw ka kunnafoni na nin wagati na an bɛna don fɛn min ye an bɛna Europe kɔnɔna na Ligue européenne des champions an b'a da o tulo kan k'a fɔ ale demi-finale retour olu kɛra fɛn min ye Paris Saint-Germain ale ye Dortmund ci surprise ba kɔnɔ ale cira Dortmund fɛ 1-0 Real Madrid ni Bayern tun bɛ ɲɔgɔn na a dolantan kuma cayara kosɛbɛ sabula bi dɔw jatira Real fan fɛ ko kun ye hors-jeu bankɛra Dortmund ka Bayern ka bi dɔ la k'o fɛnɛ kun donna fo ka taga kɛ Alvitri yɛrɛ a ye yafa deli Bayern joueur dɔw fɛ a ka fili la match bannen kɔfɛ nka dolantan jaabi ye mun ye o y'a ye k'a fɔ Real ale ye sebaya sɔrɔ fɛn min ye Bayern ka 2-1 a bi 2 donna Joselu fɛ o de hukumu kɔnɔ na an b'a da o tulo kan k'a fɔ final ba ale kan ka kɛ ka bɛn juin kalo tile fɔlɔ ma fɛn min ye le Grand Real de Madrid ale ni Dortmund olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. O kɔfɛ an bɛna Europa League la n'an nana Europa League la sa an b'a da o tulo kan k'a fɔ k'olu fɛnɛ ka demi-finale retour o dolantanw olu kɛra fɛn min ye Atalanta ale ye sebaya sɔrɔ Marseille kan o banna 3-0 n bɔra k'a fɔ an ka cɛden n'o ye El Bilal Touré ale ye Atalanta ka 30nan don sanga 90 ka miniti 3 fara o kan Leverkusen ale fɛnɛ ni AS Roma dɛsɛra ɲɔgɔn na 2-2 o final ba la sa o bɛ kɛ ka bɛn mai kalo tile 22 ma fɛn min ye Atalanta ale ni Bayer Leverkusen olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Ni ne kɛra aw tulo garisɛgɛ ye bi an bɛ foli di aw bɛɛ ma ni ala ma baasi kɛ dɔgɔkun nata kɔnɔ kunnafoni fɛn fɛn mana sɔrɔ dolantan kan farikolo ɲɛnajɛ kan aw bɛn'o bɛɛ sɔrɔ aw k'an bɛn.